Mali camancɛ yanfan na, lakanabaliya kɔni ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan. An bɛ nin lakanabaliya kunnafoniw daminɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na. Dugu minnu n'an b'a wele ko Dunde ale ni Simikanda, cɛ marifatigi dɔw kɔni taara dankari kɛ k'a ɲɛsin o dugumaa dɔw ma ni ka masɔrɔ u b'u ka forow kɔnɔna na sumantigɛ la. Jadiwale tigilamaw kɔni selen, u kɔni ye mugu wuli k'a ɲɛsin dugumaw ma. Dugumaw carilen kɔfɛ, u donna dugu kɔnɔna na ni ka dugu fan dɔw jeni ani ka taa ni bɛgan dɔw de ye. U taalen kɔfɛ, a yirala k'a fɔ ko maa 3 de banana ni ka maa 2 bɔɲɔgɔnko ka olu bɔnɛ u ni na. Nin dankariwale sugu kɔni kɛra Koro mara la, dugu min n'an b'a wele ko Dunapɛn. Waati min na dugumaw kɔni labɛnnen don n'u bɛ fɛ ka bɔ sumantigɛ la, jadiwale tigilamaw kɔni ye ci bila ka na f'u ye ko u yamaruyalen tɛ ka taa suman tigɛ ni ka masɔrɔ ni olu ma yamaruya di u ma. O kɛra sababu ye duguma dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ jɛn ni o ye. Dankariwale tigilamaw seginna ka na ni ka maa 4 kɔni minɛ ka taa n'u ye. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, kunnafoni jɔnjɔn o ma se ka sɔrɔ maa minɛnen ninnu kan. Nin dankariwale sugu ani bagabagali sugu caman kɛra k'a ɲɛsin dugu caman ma. U caman ka seereya la, u b'a yira k'a fɔ ko dankariwale tigilamaw b'a wajibiya dugumaw fɛ ni sumanw tigɛra, u ka se k'a tilan u ni ɲɔgɔn cɛ. Nin dankariwale sugu kɔni kɛra sababu ye ka maa caman siran ka bɔ sumantigɛ la, bawo salon a ɲɔgɔnnaw cɛra mun kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na sumantigɛ waati. Tijani Wedarawogo, VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro.